iya kene ko be kor bashi dila ba karamɔgɔ Winzin ni ko ne yɛrɛ tatɔ y'i fɛ yen sisan jeli sara o ka di a man di dɛ mun dun kɛra n jatigi muso in kɛ n delila ka mun ka kuma f'i ye dili kɛ hɔrɔnmuso ɲinɛ wa wallahi ala bi ale de tora finiko la a bɔra ka bi k'a sen ka yan ala fa wurukutu la wallahi n dɛsɛ n'o ka jugu sa a yɛrɛ kamana gannen don a bɛ kule na sugu bɛɛ lajɛlen n'a sen bolo a ko ne ma ko jɔnni bɛ se k'a sen salo ko ne kɔni bɛ karamɔgɔ Winzin de dɔn n ko quartier in bɛ maa t'i kan sen salo la sen salo kɔni o ye n ka baara ye ne yɛrɛ bɔtɔ filɛ wulada in na yan nɔ minɛ tan ni den ye minɛ tan ni den fitinin o tɛ ka sɔn jaja o wolola ni galakadimi de ne taara o ko ni o disiw de salo karamɔgɔ Winzin n'i kɔni donna ne sara jigi kɔrɔ nin na a bɛ diya n ye parce que n jatigi muso min don n'a kun ko ma ko n ka taa 12,000 de minɛ n'o o sen nana porokoto n'a ma fɛɛrɛ ko ni 12 kun minɛ ne ta kun ye 4 sara fɔ ye k'a kan sɔrɔ so ayi karamɔgɔ Winzin an ka taa du kɔnɔ dɔrɔn i bɛ nin kɛ ka tagiya sira fɛ sara i b'a dɔn cɛ dɔw tɛ sɔn o baara ninnu ma dɛ kiminikɔrɔ ka taa i muso sen sɔrɔ fo so i kɔni b'a dɔn o cɛ man ɲi ne y'o bɛɛ faamu ale yɛrɛ cɛ ye finitigi de nka sani cɛ ka bɔ baarayɔrɔ la an bɛ boli dɔrɔn an bɛ nin baara kɛ an bɛ taa an n'a cɛ tɛ ɲɔgɔn ye sira la an bɛ ka taa kojugu wɛrɛ de la wa sara o n'a ta bɛ ten tigiw ka ko fana karamɔgɔ Winzin an ka taa an ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ko ne taatɔ ye de fɛ wa jeli sara n don filɛ n bɛ ka taa e kanu de kama sinon ne tɛ sɔn kunnasɔngɔ nin ma dɛ hɔrɔnkɛ ɲɛnɛ ne b'a dɔn e b'o kɛ ne ye sa n y'o de fɔ n ko ka bɔ a la o ma gɛlɛ ka k'a ye o de ka gɛlɛn alhamdulillah karamɔgɔ Winzin i sigi an k'an sigi ayiwa baasi tɛ a fusayara kɔni i ma dɔn nin ma ɲa nin juguyara dɛ nka dili karamɔgɔ Winzin kɔni selen yan dimi b'a yɛrɛ ta ayi o nɔgɔyara o dimi qualité dɔw bɛ yen n'o ye buni adamaden sɔrɔ an ka tulu ninnu de bɛ se k'o dimi ban karamɔgɔ Winzin an ka kuma caman dabila an ka baara kɛ barisa dimi ni foyi tɛ kelen a bɛ e sen fan jumɛn de wurukutula de o dɔrɔn de don wa i b'a dɔn ni zeni wurukutula a bɛ na fɔ woro la sare n bɛ fɛn in dɔn de n ye ɲɛfɔ n b'a dɔn de karamɔgɔ Winzin tiɲɛ tiɲɛ na i b'i ka baara don n m'a f'i ye ni ne ye nin sen salo sisan nka i cɛ bɛ yan fɔlɔ a bɔlen don mɛ a kan ka na sɔrɔ dɛ an m'an teliya ko fɛ e yɛrɛ kun ko ne ma k'i cɛ ko k'a bɛ taa n'i ye dɔgɔtɔrɔso la o bɔra a ma a ma bɔ a ma a bɛ ka na nɔfɛ ka taa n'i ye karamɔgɔ Winzin farafinko de ka ɲi nin kɛ joona an ka nin salo ka masi sinon n'a taara dɔgɔtɔrɔso la o tulo bɛ juguya ni yan ye dɛ jeli sara baasi tɛ e k'i sigi an ka sa jɔn ka sigi ne k'i sigi ayiwa a ka ɲa dɔrɔn a ka ɲa a kɛ to dɛ sara i cɛ bɛ walidi ma dabɔ a kama nin cɛ nin ma ɲi sa nin ma ɲi i bɛ na an ka baara tɔ gɛlɛya o n kɔni bɛ min f'i ye nin tulu kɔni ni nin tulu dara i sen kan o y'i sen ni dimi bannen de ye karamɔgɔ Winzin ne b'a dɔn i b'o kɛ an kɔni an t'an yɛrɛ fɔ an ka baara kɔni yamma la yɔrɔ a fununa yɛrɛ de komi y'a sen dimi jugɔ la sinon n'i sinna so a kan ka salo so kɔnɔ karamɔgɔ Winzin a teliya kɛ e yɛrɛ ko dimi bɛ fɔ woro la wallahi sinon n jatigi muso don dɛ a kɔni wallahi ne jatigi muso mun don kai sare me min fi kula na skoro ba kana lu kan awa karamɔgɔ Winzin don ala sen fununa dɛ wallahi dili ya sigi sa sare buben na dɛ a bɛ nɔgɔya dili ya na la bace i tela fele no ai a to aka tire play karamɔgɔ Winzin dili b'a kan dɛ dili b'a kan ala dili a bɛ nɔgɔya
karamɔgɔ bɛ se k'olu b'a ka baara ayi ne kɔni b'a dɔn n'a y'i sen sama ko ayi a banna o banna hali n'i tɛrɛntɛrɛ ka bi siɲɛ wɛrɛ sen tɛ mugu barisa kilisi mun bɛna kɛ sen na karamɔgɔ a to a k'a sama sa a to yen tɛgɛ in di yan k'a min i fɛn dɔrɔn dili hakili sigi sa ayi sara ne bɛ nin ko in na cogoya min n'an kan bɛ nin sen salen a kule kan tɛ bɔ foyi fɛ han ayiwa karamɔgɔ sen ma solo fɔlɔ o fana y'a to an ka baara kɛ an ka taa sa dimi b'a la ko to a ma kɛ mais sen ma solo kuma caman i fana sa a ka ɲi sa karamɔgɔ bɛ se baara kɛ sara ne tɛ ne tɛ don nin ko nin na tiɲɛ don m'o kalama Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Ne y'a faamu ni dimi b'i la minɛ o la dimi sara minɛ ka ɲɛ a minɛ sara i bɛ se ka gɛrɛ dɔɔnin parce que ni dimi muso b'i la voilà ni dimi bɛ muso kan dɔrɔn i b'a minɛ ka ɲɛ a bɛ n bolo diri a minɛ ka ɲɛ a bɛ n bolo karamɔgɔ i ɲɛ kana n'i sen lajɛ ka n'i sen lajɛ sen to yen awɔ ka n'i sen lajɛ dɛ n'i y'i sen lajɛ dɔrɔn i ka dimi bɛ gɛlɛya i ma ka n'i sen lajɛ y'a mɛn karamɔgɔ in sɛ karamɔgɔ ni bɛ ka mun kɛ tan tɔ ayi to ta hey to ta a bɛ nɔgɔya baara kɛ to ta n'i sen digidigi e ni sen aya ni sen dimi tɛ ne k'a minɛ ni barika ye a ka dimi sara y'a minɛ koyi an bila kɛ ayi a minɛ dɛ i muso ka nin yɛlɛ ko in de dimi i musokɔrɔba kana kasi sara in ci sa in ci dɔrɔn ala karamɔgɔ in fana ye sen da yɔrɔ min n'a tɛmɛna nin ne b'a bila dɛ kana na i laban i bɛ mɔgɔ i ko da awɔ sara gɛrɛ la karamɔgɔ in sen a bɛ n bolo awɔ a nɔgɔya ni nin nɔgɔyalen nin sen kɔni a bɛ k'e dimi bilen o na i kɛ tan kana n'a lajɛ na a bɛ k'e dimi bilen o e sen i ɲɛ bɔ a la so a bɛ k'e dimi jan yɔrɔnin tɛ o yɔrɔ n ko yɔrɔ bu de ka ca karamɔgɔ bɛ se sen saba dimi b'a la kojugu a ye sen samalaw kamalen a ka kɛnɛ kɔri baasi t'i la ale y'an ka finitigilakaw ye y'a fanga wala a bɛ baara la dɛ bilahi an ka da ka sunɔgɔ tentigiw de yan karamɔgɔ bɛ se n ko ne y'o de fɔ dili ka cɛ min filɛ walahi ne bɛ na dili nɔfɛ ɲinɛ a y'a san filɛ a ma deli k'a ɲɛ sisi ne kɔ ne bɛ ka min f'i ye bilahi mali tenitigilakaw bɛ baara min na an ka jamana in kɔnɔ ala ni kira de b'a dɔn karamɔgɔ bɛ se i dun tɛ sen sama a bɛ na kadaburu dɔ bɛ yan kasi kun sa deli sare walahi a bɛ fɛn o fɛn na diɲɛ kɔnɔ sisan tentigiw de don ne ba ye sen bana karamɔgɔ a nɔgɔra a mugu ma ban ka don non a nɔgɔra karamɔgɔ bɛ se a sama ayi sare ne de y'a f'i ye ne ye da su na a ni sen dimi ayi yawuru ma salo dili ne de nana ni karamɔgɔ bɛ se ne de ye jeli sara yan awɔ ale yɛrɛ de ye yɛrɛ kori ko t'i la baara banna dagatigi kori ko t'i la walahi muso cɛ i sen tigi ka sen salon cɛ i sen tigi i sen tigi a tilala karamɔgɔ sen salon a banna a non a ma ban i b'a dɔn ne tun bɛ fɛ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la mais i komi e bɛ yan ayi yawuru ma salo yɛrɛ yafa ma salo karamɔgɔ bɛ se n'a ma ɲɛ n'i tɛ ka se k'a sama i jɔ ne ka a yɔrɔnin fɛn dɔ la e k'a a da i sen kan i k'a fɔ tulu in ka farinya a da i sen kan a ma s'o ma a to e sen kan yen dɔrɔn jeli wuli k'an ka fɛn ta sɔgɔnɔ ka y'a mɛn wuli wuli ka kɛ farila jagabɔ ye ala k'i kisi n'a bɛ fini ko a b'aw hakili to yɛrɛ nin juguyara dɛ an tɛ sira ɲini wariko ka ɲi ala ayi wariko ka ɲi an tɛ wariko la walayi Ni mun paran kui. Ni masa ne b'a dɔn sen bɛ kɛnɛya. Ayi. Parce que hinɛ de. Hinɛ de bɛ. Walahi i b'a dɔn sen tɛ gansan bonni de don. Wallahi hinɛ. Walahi u ye dili bɔ. aw nana sen salon de la
awɔ sen salo karamɔgɔ bɛ se ne sen salo Ayi. nka ne ye jeli de ye an nana sen salo de la ayi sara de ko ne kana a jatigimuso sen salo ɔ ne y'i wele nin mais ne mun tulu de o ayi nin tipu de do nin tipu de nin dɛbɔla sen salo dɔrɔn de kama karamɔgɔ bɛ se tipu tɛ o i b'a fɛ sutulu de don nka a bɛ fɛ k'a f'i ye faransɛ la wala titulu yɛrɛ tɔgɔ tɛ tipu ye ci faransɛ la ayi kelen tɛ tɛ ka da la tɛ ka da ta ada e ba mun kɛ bila kɔrɔ ta k'i tɛgɛ da tantɔ i tɛ tɛgɛ da dangaden i tɛgɛ da n'a fɔra i tɛgɛ da i tɛgɛ da ne ma kojugu ye wala kana bi muso ka fɛn fɛ yen kɛngɛnikɛla de walahi ne ma i kojugu tɛgɛ kɛ tan i tɛgɛ kɛ tan i tɛgɛ kɛ tan i tɛgɛ kɛ tan n y'a mɛn n tɛgɛ filɛ i tɛgɛ i tɛgɛ kɛ tan i tɛgɛ jan i sigi impoli fɔ de b'i la a bɛna bi muso ka fɔ a fɛ yen walahi ne ye jeli de ne nɔ tɛ karamɔgɔ bɛ mais est ce que an kunkolo kɛ ayi an kunkolo ma e ɲi bɛ t'i ta tɔ ɲɛfɔ yen i walahi tɛgɛ jɔ walahi an kunkolo ma ɲi sabali i sabali k'i tɛgɛ jɔ a filɛ ni jɔ yan fɛ walahi ne foyi n'i y'a fori tuguni a jɔ i ye den a fori i ɲɛ bɔ n na ala diri diri i sigi ne la ne la Dili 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 Nah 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 Minnu bɛ bɔ Yan fɛ. yan fɛ fa jumɛn Ne t'a dɔn jeli sara ne ko ko ale ka se sara. e bɛ jeli sara yen dɔn Awɔ, a bɛ sun kɛ. u ka so bɛ fan jumɛn Yan fɛ. o tɛ e t'a yɔrɔ dɔn yen fɛ fan jumɛn Ne b'a ye sun na kare kɔnɔ ne t'a ka so yɔrɔ dɔn. e ta ka so kelen dɔn ok o sɔn ka nɔgɔn